ni ye gɛrɛsɛgɛ ɲini ka taa dɛsɛ i b'i jija i bɛ Solomana ta Solomana i b'a ta 6 sigiyɔrɔma 10 o bɛ bɔ ni 60 ye o tɛ yan a y'a jate 6 sigiyɔrɔma 10 n'i ye gɛrɛsɛgɛ ɲini ka taa dɛsɛ coo i m'a sɔrɔ o kɛlen gɛrɛsɛgɛ nɔgɔlen don e yɛrɛ m'a sɔrɔ i b'a fɛ yɛrɛ de Ala ka bɔda k'i ye i jija dɔrɔn ka Solomana sɛbɛn siɲɛ 6 sigiyɔrɔma 10 siɲɛ 60 a bɔn'o ye 6 kelen dɔrɔn fara k'a fɔ Ala ko siɲɛ 60 bɔ balima ka kɛ Ala kama Ala kama i ye gɛrɛsɛgɛ ɲini ka taa dɛsɛ co i ma gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ i jija i ka Solomana sɛbɛn siɲɛ 60 n'i ye Solomana sɛbɛn siɲɛ 66 jiri bɛnkɛ wuli ɲini i k'a kɔrɔ ɲini n'i y'a kɔrɔ sɔrɔ a kɔrɔ n'i y'o sɔrɔ jiri in bɛ côté min fɛ yarɔ fiɲɛ caman bɛ yen n'a bɛ bɔ de ka taa tile fɛ a bɛ yiri bin i b'a sɔrɔ a kɔrɔ ya b'a dalen don k'a jan o tɛ yan o dalen tɛ dɛ o de dalen don k'a jan siga t'a la a fɔra wa a kɛ Ala kama Ala kira kama cɛw ko k'u y'i gɛrɛsɛgɛ datugu k'u y'i gɛrɛsɛgɛ minɛ nin bɔ dɔrɔn i k'a don daga kɔnɔ i y'a hakɛ o hakɛ sɔrɔ i ka Solomana nasi in k'a kan n'a ka di ye a kɛ daga sumalen i k'a datugu i ka so kɔnɔ n'i y'a datugu ka tile 6 kɛ a koli daminɛ tile 6 kɔfɛ Ala b'i bɔda k'i ye o to yen tubabuden mangosi ye cɛnden min bɛ yen nɔ a dalen don tubabu so 8 na mangosi ye kuru 7 ye a se o ye 8 ye cɛfini turabudala y'o de misali ye mais n bɛna ka na kuma nin tɔgɔ min kan a y'a kɛ Ala kama Ala kira kama a kana nin di mɔgɔ ma fiyewu n bɛna tila sisan tuguni ka tila ka segin k'a danna bari kunun discussion dɔw kɛla a la kosɛbɛ pour que Ala tɔgɔ in yɛrɛ ka di mɔgɔ ma ni le bɛ ni ɲɔgɔn cɛ a kɛla kulubali ɲɛna a tɛna na sɔn yɛrɛ a ka di sɛgɛma de don dɛ bari a ko fana danaya mɔgɔ don mun danaya mɔgɔ ko dɔrɔn tɛ kalandenw don a ka ca a bɛ sɔn ka se mɔgɔ 100 o kɛlen mɔgɔ 200 ma n b'a fɛ k'a d'u ma a ko ko ma nin fɔ an ye a ko ma fɔ an ye kɔnɔ min y'a fɔ an ye a kana na jaabi ni min ye ka kɔn mais komi n'a fɔ n y'a layidu ta ka ban n b'a di o kuma Abdine y'a f'i ɲɛna k'a fɔ k'a fa tiɲɛw na ko dɔ bɛ yen nɔ k'a bɛna o bɔ k'o di ma n b'o bɔ k'o di mais an bɛ waati jan boli ni kɔfɛ yen dɔrɔn kosɔn Berthe Gawusu Kalilu bɛɛ o kuma ne y'a f'i ye ala sayyidina Muhammad rafi'u darajati wa dul kasbi ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam o kuma ne y'a f'i ɲɛna Gawusu Kalilu Berthe cɛ ɲɛni cɛ tɔɔrɔ cɛ min y'a ɲɔgɔnnaw tɔɔrɔ kɛ t'a da mun na tɔnijugu baara wa non mɔgɔ jigitigɛ wa non mɔgɔ tɔɲɔ wa non cɛ min y'a ɲɔgɔnnaw da mɔgɔ jigitigiw la voilà Lalaby a ko 100 ans ko Mali b'a ɲɔgɔnna ɲini ko ka dɛsɛ 100 ans o kama n fa Gawusu Kalilu Berthe a ka karamɔgɔ laban n'o ye Madi ye karamɔgɔ Madi a ka yɔrɔ ani kalankayɔrɔ cɛ 100 mètres karamɔgɔ Sinangolo tun bɛ bɔ kuma dɔw ani boli bɛ taa karamɔgɔ ka ci lamɛn ni sabara b'a ta n b'a magɛn n bɛna sɔrɔ sira min la an bɛ sabara don an bɛ sɔrɔ ka taa e m'o kɛ karamɔgɔ ɲɔ e m'o kɛ dɛ n'a ye wele i yɛrɛ kafalen don bari i ye dɔɔni sɔrɔ sisan i yɛrɛ kafalen don k'u b'i kaɲa aw tɛ teli dɛ bari mɔgɔw commencera k'i dɔn sisan i yɛrɛ ye bana ko ma sisan siga t'a la Gawusu Kalilu Berthe Lalaby
Cemi doni valeur donc doni. Comment? À côté, on nous montre la dalle la nuit en fait. Montre là, allez dans le Brésil, au Canada donné pareil. Au Brésil, mais on a donné pareil. Car on dit son fio, que t'as une idée claire là. Fakata sera cramoula la fola, que sera gata. Bibina, et bi doué cramoula et vita bien boula. C'est gata là. Avec les. Le blé d'arabe. Ma vie n'est pas. Mais tu as une mamboula. À côté à quoi? Quoi, Bilikamboli, tu mets fion. Bilikamboli, quoi, tu mets à salin qu'on fait. À salin qu'on fait. À écouter maillot. À Sanan de Guinée. Avec la dafa Doni, Sanan. Avec la dafa Doni. Mais tiens, où il est là?